An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye tubabukalo n'o ye mɛn ye ale tile 15 ye bi ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a aw fo Jani ale sugandili la Amara Nuhu Keyita ani Keba Jalo olu bi yan Maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ Keba u bɛ se k'u labɛn han sɔɔni dɔrɔn an bɛna jɛmu dɔ sigi ko u kungo aw kungo a tɔgɔ ye o ye aw kungo in bɛ kɛ cogo di e min bɛ kɔ ka ye maliden ye degun min b'i kan i bɛ se k'a kɛ kumakan ye miniti 5 walima video miniti 5 i b'a bila ka na jɛmukan an mana o sigi an bɛ e kungo k'a la an bɛ kuma o kan mɔgɔw k'u hakilila di jama k'a mɛn wa aw kungo juma o juma an ka sɔgɔmadafɛ kibaruya la miniti 5 in a bɛ tɛmɛ o fana kɔnɔna na sabula maliden caman de bɛ kɔ kan degun bɛ k'u da la dɔw yɛrɛ bɛ u bɛ maɲumako sugu bɛɛ lajɛlen na donc yaasa an ka se ka an n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ komi u yɛrɛ laɲini caman k'an fɛ cogo min an ye anw kungo sigi anw kungo maliden minnu bɛ kɔ kan olu de ka émission don miniti 5 kɔnɔ i fɛla i b'o fɔ an bɛ o bila ka tɛmɛ n'a y'i diya i b'a kɛ video ye n'a y'i diya i b'a kɛ kumakan ye a kɔni bɛna sigi Jani kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma juin wagati an bɛ labɛnw na yaasa émission in an bɛ se ka denfa sɔrɔ a la Keba nin denfa man ka dɛsɛ dɛ e ka maa ninnu minnu bɛ n'an bɔra yen sa sɔgɔmada in na an ka kuma fanba bɛna tali kɛ min na o ye jamana kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen Ninjugawale ni Bamajawale kɛbaw k'u taalen don ba bolo 2 fɛ min ye dugudenw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ maa minnu bɛ yen ne olu bɛ Mali ni Burkina ni Niger dancɛ la a caman bɛ ka marifa bila kunun ko min ye kulu wɛlɛw ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin ko in olu b'u sen bɔ a la sira min tun bɛ Gawo n'u tun ko k'u bɛ taa fɛ Keba mɔbiliw ma se ka taa han mɔbili minnu bɔra Bamako u bloquera Sewarekaw fɛ yen o ko bɛ cogo di an na tila ka o da maaw tulo kan Narakaw ko SOMAGEP directeur n'a ka équipe k'u ka taa ko jiko dɛsɛ bɛ Narala nin y'a tile damadɔni ye dialogue ale laɲini minnu kɛra parti politique minnu ko fanga banna mars kalo tile 31 u y'a jira k'a fɔ ko dialogue bɛnkan fɛn fɛn sɔrɔla dialogue kɔnɔ k'olu t'u yɛrɛ y'a la olu t'a lakodɔn wa olu tɛ jɛn n'a ye sabula a ma kɛ olu ɲɛna kuranko ta na sira la sa Mali ye yamaruya di Arabie Saoudite kaw n'o ye Emirakaw ye k'olu ka se ka na panneau solaire dɔ sigi Cagadugukaw fɛ yen Ambideji min ye ndulati ye ale bɛ ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na ye kosɛbɛ kapu ale ndulati sigi sen kan an ka farikolo ɲɛnajɛ zɛgili 1 n'o ye Kamori Dumiya ye Faranskaw fɛ yen Keba u ye bonyamasegin k'a ye Amara ale de ye penalty jɛ Adama ne yɛrɛ teri est-ce que Adama tɔgɔ bɛ ne teriw la yɛrɛ Amara ko min ye Kamori ye k'a ye bi min don k'a cɛ ka ye ni Faransi ndolatila première division bi bɛɛ ye o jɔnjɔ u y'o d'a ma min o kɛra cogo min an na o ɲɛfɔ maaw ye kibaruya tɔ minnu mana sɔrɔ o kɔnɔna na sa an na o da aw tulo kan a y'aw bisimila Jani.ml FM ale kan kunnafoni o kɛnɛ kan an bɛna na sa k'a jira k'a fɔ ko min ye kibaruyaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen walawala aw ye sɔɔni dɔrɔn sɔgɔmada in na ko ni Ala ye maa min bonya i yɛrɛ k'i yɛrɛ bonya kitabutigi ko lakum dinakum waliya din i ka diinɛ kɛ n yɛrɛ bɛ n ta kɛ nka diinɛ ti bala dugu o dugu la o dugu ye dugu langolo ye anw ɲɛ bɛ fɛn dɔ la tile 2 in na a kɛlen don k'an kamana guwan nka a ma bali anw na Amara e ni Keba aw na kɛ denmisɛnninw ye anw yɛrɛ fana si ma birinti ka so o kuma kosɛbɛ nka ne ma ɲina waati min na anw tun bɛ don kunnafonidi la a diinɛko kuma kuranɛko kuma batoko kuma a ni kungo k'i bɛ s'a ma i bɛ baara kɛ arajo min na i bɛ baara kɛ gafe min na i taara maa min ɲininka n'o ye diinɛkuntigi ye
n'i nana n'a ye bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛrɛ arajoso kɔnɔna na k'a kuma lamɛn k'a fɛsɛfɛsɛ yaasa dan kana kari maaw la, dan kana kari i ye min ka kuma ta yɛlɛma kana ye a la. Hakili b'a la tuma min na an b'an daminɛ na tiledu kɔnɔna na Ala ma hinɛ na Yusuf Jabila an kun b'ale kumakan ta. Imam Diko an n'a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka kuma dɔ la n'an tun y'a labɛn an bɛ tila k'a lasegin u ma u yɛrɛ k'a lamɛn k'a dɔn n'o o de don n'a bɛ se ka tɛmɛ. Ni ma fili maa min tun bɛ se ka wuli k'i dafa alimamiw la a wagati, maa min tun bɛ se ka fɛn fɔ alimamiw ma, maa min tun bɛ se ka kala turu diinɛmɔgɔw la a wagati, anw ta in ma mɛn dɛ. A cayara cogo cogo a tɛ tɛmɛ san 15 san 20 ɲɔgɔnna kan, o tɛ foyi ye. Nka anw ɲɛ bɛ min na bi o ye anw siran. An k'a kɛ anw kunnafonidilaw yɛrɛ ye an yɛrɛ minɛ nin waati in na. Sabula n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ kunnafonidila minnu bɛ kala turu diinɛtigiw la o man ca. Nka bi bɔlɔlɔ sanfɛ an ɲɛ bɛ mun na? Diinɛ birifini kun dalen don maa o maa kan, a bɛɛ lajɛlen burujara, a bɛɛ lajɛlen lajabara. Ni ye kuma minnu tɛ faamu taara ka se a bɛɛ lajɛlen ma. Mun y'an se nin kɛnɛ kan? Diinɛtigiw, diinɛ batobaw minnu ko u ta ye Ala ko ni kuranɛ ko ye, u ye sira wɛrɛw ta, u donna nata ale ni jɔyɔrɔ ɲini ni tɔgɔ ɲini na. N'i ma fili Segu Abudu Jire tun bɛ wajuli kɛ. Jirelakaw Segu kɔnɔna na, Sɔmɔnɔso kɔnɔna na, ka taa se Segu Maɲi ma, Mansuru, fo ka taa se Jakaw ma, Jenekaw, Tumbutukaw, Gijo Alimami, fo kana se Kalapo ma Bamako yan, ani alimami ba wɛrɛw ninnu ye Ala ko min fɔ anw ye, u ye kitabu min fɔ anw ye, u ye kuranɛ min fɔ anw ye, an bɛ ka min mɛn bi o n'o cɛ ka jan. Yalama olu ye min fɔ anw ye ani anw bɛ ka min mɛn bi, an k'an poro jumɛn k'a ka jumɛn to? Bɛɛ kɛra wajulikɛla ye, bɛɛ kɛra yɛrɛyirakɛla ye, bɛɛ kɛra taɲinikɛla ye, bɛɛ lajɛlen ko ko diinɛ, bɛɛ b'a naamu ka na i ka fan fɛ. Diinɛ bolofaraw olu cayara, o ɲɛmaaw kɛra kiraw ye an bolo, u bɛ bato n'u ko min o bi kɛ hali ni kuranɛ ko kuma tɛ o la. Mun na n'o tɔ bɛɛ lajɛlen juguya, mara o dɛsɛra an ka diinɛ ɲɛmaaw la, u ka tɔnw marali, tɔndenw marali, dudenw marali, makaama min tun bɛ yen fɔlɔ n'a bɛ fɔ ko tanga bɛ u kan, u yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen wuli. N bɛ tilen k'o fɔ aw ɲɛna, n ko ni baw bɛnna, ni sagaw bɛnna sulu kɔnɔ, o da ka d'u la baw ka du ka ye, o suruku ka du ka ye. An ɲɛ bɛ min na bi, ne ɲɛ tɛ diinɛ ɲɛmaa la ko min tolen do ye dɛ. N'a kɛra kelen kelenw, Ala dɔnbaw kɔlɔsi bɛ minnu bolo soju la, n'u bɛ Ala tɔgɔ wele yaasa an ka jamana ka kisi. O ma bɔ, maa wɛrɛw bɛ yen bi, olu wililen don silamɛ diinɛ kama. Lafasali u bɛ k'o kɛ ka diinɛ yɛrɛ fɔ, nka maa minnu bɛ u dungo la, u ni sago, maa minnu b'u bolokɔrɔ kamankɔrɔya la, n'u bɛ k'olu yuru ka taa n'u ye ko Ala ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ala tɛ fila ye dɛ. Lahara bɛ se, an bɛɛ bɛ taa jɔ masa in ɲɛkɔrɔ. Ɲɛmaaw u ka wuli ka jɔ kɛ. Futinɛ dɔ bɛ yen bi, a bɛ ka taa sira min fɛ, ni fanga ma fɛɛrɛ tigɛ a la bɔlɔlɔ kan, a bɛ na ni balawu ye dancogo tɛ min na dɛ. Anw ɲɛ bɛ min na su ani tile, anw tulo bɛ min na, wulikajɔ minnu bɛ sen na, fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ, a ka dan kuma ma, o y'a la hɛrɛ ye dɛ. Hakilila k'a fɔ n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen ta, bɛɛ bolo ɲɛsinnen don jɔnniw ma, anw minnu ko k'anw ye silamɛ diinɛ ye, cɛ m'a wuli silamɛw y'a don ta, muso m'a wuli silamɛw y'a don ta, denmisɛnnin m'a wuli silamɛw y'a don ta, silamɛw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn to, diinɛtigiw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn to, u denw tɛ ɲɔgɔn to, u musow tɛ ɲɔgɔn to, u yɛrɛ tɛ ka jamana yɛrɛ miiri k'a dɔn k'a fɔ an bɛ degun kɔnɔ.
an bɛɛ dun bɛ taa misiri la su ani tile dɛ an bɛɛ lajɛlen ko la ilaha illallah shahadina muhammadu rasulullah dɛ a b'an dusukun na wa a b'an dawolo de la de walima an bɛ k'a kɛ ɲagari bɔ de maa wolo ni saya cɛ i bɛ bi don diɲɛ bɛɛ la fo ala an ka hakili to an yɛrɛ la ni diinɛ ɲɛmaaw n'u dɛsɛra ka diinɛ jɔ jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ futinɛ min dulonnen don n'a ji ko a bɛ suuru a tɛ taa ka maa si to kunu ni kuna sini su fɛ u ye jaw ci ma ala k'an kisi a yɛrɛ bɔra sisan ko bɛɛ lajɛlen na koyi ɲɔgɔn ɲini ala k'an kisi a ma dɛ anw ta ye ka bilasirali kɛ k'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ ni ala ye jamana kalifa i la i bɛ waati min tɛ bɛn o fɔ min bɛ bɛn o fɔ maliyɛnw bɛ tiɲɛ dɔn kana bi maa kan dɛ hakɛ man ɲi ne ye surɔ bɛɛ kɛ fo 2 heures du matin ni mɔgɔw de bɛ kuma na cɛkɔrɔba minnu bɛ kule u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ tigi bɛ jamana in na minnu bɛ kasi n'u b'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛ tɛ nin ko ninnu na wa dan tɛ se ka sigi nin bɛɛ la bɔlɔlɔ sanfɛ wa ni diinɛ ye kelen ye ala ye kelen ye bato ye kelen ye maaw yɛrɛ bɛnn'a kan ko an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn sigi la bɛɛ k'i ta fɔ mun bɛ na n'o kɛlɛ ye min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye o ye anw yɛrɛ silamɛw yɛrɛ ka bɛnbaliya in ye ɲɔgɔn neni ɲɔgɔn lajaba kuranɛ kelen kan min sɛbɛnnen don n'aw m'a lajɛ de karamɔgɔw an bɛ nin kana fɔ an jigi kɔrɔ dɛ wa n kan tɛ bɛɛ ma dɛ ala ko tiɲɛ maaw bɛ yen u don kelen da kelen hali interview u t'a di maa ma u ta ye ka n'u ka bato kɛ u ka misiri la k'u ka dugawu kɛ jamana ye o mɔgɔ baden de bɛ yen nka minnu kɔni b'a ko la bɔlɔlɔ kan fanga ɲɛ b'u la a b'u dɔn a b'a dɔn ko kuma bɛ se ka k'u fɛ fana bɛɛ ka se i ka mɔgɔ la an ka jamana ka basigi anw ka laɲini o de ye bi sɔgɔmada in na nin y'an ka sirafara ye an mara nin ye cadeau ye k'a di gouvernement ma komi anw ka cadeau ninnu o kuma dɔ la ma man ni maaw ye kɛba i tɛ nin cadeau fɛ a ye cadeau dɔw minɛ koyi parce que a ka fisa a yɛrɛ ma député kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Abdou Abuzer Mayiga ye Kucalakaw fɛ ni nafolobatigi don san kelen ale kɔni minɛna Kucalakaw fɛ yen a somaw a n'a ka maaw u y'a yira sa k'u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ premier ministre Usmani Sherifu Madani Ayidara k'u sen don ko in na yaasa min ye maa minɛlen ye a bɛ se ka labila cogo min na sabula min ye a ka denbaya ye a ka kabila maaw u ɲɛ bɛ ɲini ka na mɛn sira la waati dɔ la a yɛrɛ tun bɔra ka bugunɛtigɛ kɛ ka laseli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min a bɛ maa minnu bolo olu dɔnnen don an yɛrɛ ye kibaruya misɛn min sɔrɔ a la a bɛ minnu bolo olu yɛrɛ b'a fɛ ka falen de sisan u b'a fɛ ka falen u ka mɔgɔ sɔrɔ u ni min bɛ se ka kuma u ka bɛnkan kɛ donc ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Masinakaw fɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye ba kankuw ye baganw sagaw misiw olu bɛɛ lajɛlen u bɛ dugu min kɔnɔna na n'o ye Kara ye ni ale bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ Masina u y'a yira k'a fɔ ko basigibaliya kɔni bɛ yen kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ bɛ yen n'o ka jugu o ye jɛkulu marafatigiw caman ba nalen ye olu kɔni sisan u ta bɔra terroriser la k'a kɛra bingali ye ni Masina bolo ta ka taa so fo Tɛnɛnkunkaw fɛ yen dugudenw caman y'a yira k'a fɔ ko bi ni jugawale ni bamancawale kɛbaw u mana baganw minɛ u t'u bɔ u bɛ dugudenw cɛ fana ka taa ni u ye kamalen minnu bɛ yen ni olu falen don u ni na i n'a fɔ kɛba ni amara ɲɔgɔn kɔ u mago t'anw ɲɔgɔn ko la k'u b'olu bɛɛ lajɛlen de cɛ ka taa n'u ye samiya dun setɔ don n'i ye maa ka sɛnɛkɛcɛ ta a ka dun duloma ta ka taa n'a ye k'a ko gɛlɛyalen don min ye Akakaw fɛ ye Yuwaru Deboyi ka taa se fo
tɛnɛnkuna kɔnɔnaw ma olu kɔni y'a yira kunun k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ bakɛ ye wulikajɔ min bɛ k'a to ni olu yɛrɛ bɛ ka lafiya o wulikajɔ kelen hukumu fana kɔnɔna na kunun ko Mali ni Burkina ni Niger sɔrɔdasiw olu ye wulikajɔ bakɛ Bamanciwale ni Jugawale Kaba minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Tasiga mara la u caman bɔra k'a yira k'a fɔ k'u bɛna marifa bila yaasa min ye u ka se ka mago to Direka ye foyi kunun obi dɔ kɔni u y'o fili gendarmerie ale kɛrɛfɛla la dugudenw y'a yira k'a fɔ ko min ye bɔlen kɔni ye ko ni Jugawale ni Bamanciwale Kaba ko olu ka ko don u ka laɲini tun ye min ye o ye ka se ka u ka baki k'ale da kari k'a filenkolon ci nka maa ni ma to a la min ye minɛn ye o foyi ma tiɲɛ sabula min ye an ka wolomasiri tabaw ye u kɔnna ka ko in labɛn gendarmelakaw kɔni kɛlen don ka dugu fan bɛɛ lajɛlen lakana nin waati in na yaasa basigi ale ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ni kelenya kuma min kɛra jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ka dɔ bɔ parti politigiw olu hakɛ la min ye parti politique min bɛ an ka jamana kɔnɔ bi k'u ka ca ko ka dɔ bɔ u la laɲini kɛra dialogue fɛ min ye o ko in ye parti politigiw kɔni caman dusuma kasalen don a ko la dɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni olu bɛ ɲininkali de la sa jɔn de y'a fɔ ko ka nin fɔ sariya sunba o y'a yira k'a fɔ ko parti politique ka sigi sen kan Jérémy Kulibali ni ale ye Mama Falen ye a y'a yira k'a fɔ ale y'a yira k'a fɔ ko laɲini kɛkun ye min ye ko o de ye ka partiw k'a yirula k'a fɔ u ka sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn minnu ta ka parti sigi sen kan ko an'u ka baara kɛcogo k'u ka o falen ko sabula ko min ye partiw ye ko n'i y'a jateminɛ parti 300 ko o bɛ Mali kɔnɔ ko kumana ko hakilina 300 bɛ wa projet société 300 ko bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ wa ko don nataw la k'olu kɔni ka laɲini ye min ye ni k'i bɛ parti politique sigi i k'a lajɛ sa a ka don bɛrɛ la a kana kɛ i n'a fɔ fɔlɔ a bɛ di maaw ma ten cogo la ko nin waati in na fana min ye parti politique ye u ka gɛlɛyaba fana ye min ye o ye musaka min bɛ d'u ma musaka in fana ko jamanadenw y'a yira k'a fɔ ko ka dɔ bɔ musaka in na min ye Balan Jakite ale ye politique kalan kɛ a y'a yira k'a fɔ ko parti politique ko ka dɔ bɔ u la studio tamani maaw ye k'a bɛna ni basigi ni lafiya ye ko sabula ko n'i y'a jateminɛ ko parti politique kɔni ko u cayali ko ka dɔ bɔ o la ko ale fɛlaba tɛ o ye kosɛbɛ ale bolo min bɛ se ka kɛ a ka ɲini parti politigiw fɛ u ka baara yɛrɛ ye min ye ka maaw kala fasoden ɲumanya taawalo la ka maaw kala politiki la ka maaw kala jamana maracogo la ka maaw kala min ye nafolo o dunko ɲuman n'o tilanko ɲuman n'o baara kɛcogo ɲuman na ko ale bolo k'o bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan musaka min bɛ d'u ma fana balanko ko ale kɔni bolo k'alo musaka o bɛ se ka don bɛrɛ la fana k'a lajɛ k'a fɔ ko min ye parti politique ye a kana ta ka d'u ma ten f'u ka na ni sɛbɛnw ni fɛnw ye an'u bɛ baara minnu kɛ ko olu ka ye Burema Eli Diko ni ale ye comité de pilotage maa ye ale ko min ye nin laɲini ninnu ye k'u bɛ se ka bila sen kan studio tamani mɔgɔw y'a ɲininka ko kuma na ko parti politique ko nin bɛna kɛ u ka kow bannen wa u ka sartiw a ko ale b'a yirula k'a fɔ ko min ye parti politique ye k'u dulonlen don nin waati in na ko fo waati wɛrɛ ko n'o ala sɔnna ma fana o wulili n'o baaraw kan ka kɛ cogo min na sa ko fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa min ye parti politique ye nka laɲini ye min ye ale ka fɔ la o ye bɛrɛbɛrɛli tɔnw o fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ sigi sen kan o a bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la yaasa min ye laɲini ye o bɛ se ka sabati cogo min sabula ko don o don tɔnkura bɛ sigi anw fɛ yan don o don min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye parti politique o bɛ sigi an fɛ yan jamanakuntigi Colonel Asimi ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye sɛbɛn minnu dira ale ma a n'a cɛsiri cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na o ka se ka lawaleya sabula ale bolo laɲiniba tun ye min ye o ye jamana lakana ye o ye mara kɛcogo ɲuman ye o ye yiriwali kuntalajan ye o ye min ye an ka dabew n'a ka tabiya olu ka sigi sen kelen kan ko ale ni jamana yɛrɛ bɛ se ka cogo min na taga ka sira kuraw ta min ye Asimi ye a ko min ye laɲini yɛrɛ kɛkunba k'o de tun ye nin ye ko n'o sɔrɔla ka ban a tɔ ni ala sɔnna ma min ye transition jɛkulu ye olu na o kɛ sa yaasa ka se ka sigi sen kan parti politique minnu bɛ yen n'olu tun ye sɛbɛn kɛ mars kalo tile 31 k'a yira k'a fɔ ko furancɛla fanga banna mars kalo tile 26 k'u ti jɛ ni fanga ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye bɛn min baara min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye dialogue ye k'u ma jɛ n'a jaabi si ye ko fɛn fɛn taara a kɛnɛ kan a ma kɛ olu ɲɛna wa u ka tɔnden minnu taara k'u taar'u yɛrɛ tɔgɔ la partout m'u ci bi u m'u ci sini wa u tɛ se ka olu ka partout sen don ko la olu ma taa min kɛnɛ kan k'u bɛ min laɲini gouvernement fɛ
a ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye transition ka cakɛminɛn kuraw sigi ni a bɛ fɔ ma ko architecture kura min ye gouvernement kura ye CNT kura fanga tagabolo kura ka tila ka fanga yɛrɛ sigi maa ka sigi a kunna min bɛ kɛ civil ye k'o ka furancɛla fanga tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛgɛn sigi sen kelen kan ko olu ka laɲini y'o ye ko gouvernement ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ o kɛnɛ bɛ sigi cogo o cogo u k'o kɛnɛ sigili baaraw kɛ ko n'o tɛ ko dialogue in k'u k'o bila kɛrɛfɛ k'o sɛbɛn ti bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ ko sabula k'a tɛna na lawaleya fan si fɛ narakaw fɛ yen denmisɛnninw musow olu kɔni bɔra kununko ka bɔlɔ minɛ u caman u y'a yira k'a fɔ ko nin y'a dɔgɔkun caman ye nara kɔni ko ji tɛ yen hali ji min ta ɲuman ko mɔgɔw tɛ ka o sɔrɔ duguden ninnu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni m'a dɔn ko min bɛ yen ko sabula u ka worobinɛna jiw wo min ye ji minnu bɛ sɔrɔ cogoya wɛrɛw la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen don o de la sa u kɔni ye taama kɛ ntɛnɛndon ka taa min ye nara yɛrɛ ale somajebu direction na k'a yira k'a fɔ ko somajebu ɲɛmaya bɛ maa min bolo nara kɔnɔna na a n'a ka maaw ko olu ka walan sɛmɛ Sevare Gao sira in bɛɛ lajɛlen tun y'a yira k'a fɔ tile damadɔ ye nin ye ko a sira na se ka dayɛlɛ nka maaw y'a yira k'a fɔ ko sira in ko a kɔni dayɛlɛli ko degun bɛ a la sabula min ye maata mobiliw ye olu tun y'a yira k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko k'a yira k'a fɔ ko ka bɔ Bamako ka taa Gao ko a sira bɛ se ka baara bɛ se ka k'a kan nka nin waati in na u y'a yira k'a fɔ ko mobili minnu bɔra Bamako ko ka taa ntɛnɛn tɛmɛnen k'u bɛɛ lajɛlen jɔlen don Sevare douanza ye u si tɛ ka se ka bɔ ka taa minnu fana tun bɛ ka bɔ Gao k'olu fana ma se ka taa u y'a yira k'a fɔ ko Ombori ni douanza ni ɲɔgɔn cɛ ko yen kɔni fan ko tigɛlen don maa si tɛ se ka tɛmɛ yen fɛ sabula maa ma dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ninjuguya wale ni bamajan wale kɛbaaw bɛ yen gouvernement dun fana tun y'a yira k'a fɔ min ye douanza gouverneur ye ale tun y'a yira k'a fɔ ko sira in tigɛlen don ko fo waati min o kɛra septembre kalo waati la nka bi dugudenw caman y'a yira k'a fɔ ko ni sira in ma dayɛlɛ Gawokaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ degun na pankurun tɛ sɔrɔ bɛɛ fɛ min ye pankurun sɔngɔ ye o ka ca ka taa munumunu Niger fɛ ka na Bamako o fana musakaw k'olu ka ca olu bɛ min ɲini gouvernement fɛ sira in ka dayɛlɛ lakana ka bila a kan yaasa min ye dugudenw ye u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na Binta Gugukaw fɛ yen ni o ye Gunda mara ye olu ka misiriba u ye misiriba kurakuraya olu fɛ yen min ye misiri in ye sa kurumbo karili kɔni kɛra mètre 40 mètre 30 ka misiri in jɔlen don o de kan dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko seliba de kɛra u y'a yira k'a fɔ ko misiri in kɔnɔna na cɛw ka seli yɔrɔ bɛ yen yɔrɔ fila bɛ yen n'o o ye ɲɛgɛn in ye u kɛlen don fana ka yɔrɔ fana sigi sen kan min b'a to maaw bɛ se ka t'u seliji ta yɔrɔ min ɲɛgɛnw fana kɛrɛfɛ u kɛlen don ka lafiya yɔrɔ dɔ kɛ yen musaka min donna misiri in kɔni la kurakurayali la sa o ye sefa wari miliyɔn 60 ye miliyɔn 60 in u y'a yira k'a fɔ ko maaw y'u dɛmɛ min ye dugudenw ye n'o o ye Binta Gugukaw ye minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen y'u bolo don yaasa misiri ka se ka lakurakuraya u y'a yira k'a fɔ ko maa caman de bɔra fan caman fɛ jamana wɛrɛw la ka na kɛnɛ kan yaasa min ye Binta Gugu misiri dayɛlɛli a ka se ka kɛ u ɲɛna minisiri min bɛ kuranko kunna ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko yamaruya dira sa emira mɔgɔw olu ka AMN Power maaw ma u bɛ se cogo min na ka se ka 100 mégawatts kɔni ko o panneau solaire k'olu dilan min ye baara in ye a kɔni kun tɛmɛna conseil des ministres fɛ ministre y'a yira k'a fɔ ko projet min nana se ka kɛ nin waati na sabula bɛn kɛra a ko la min ye baara kɛli ye gɛlɛya minnu tun bɛ a la sa o tun ye k'a fɔ a kun daminɛ na a yirala k'a fɔ de ko kilowati 50 mégawatts 50 nka sisan a yira k'a fɔ ko ka dɔ fara o kan yaasa min a bɛ se ka kɛ 100 ye cogo min na baara ninnu kɔni k'a kan ka kɛ Cagadugukaw fɛ yen maa caman y'a yira k'a fɔ ko ni nin sera ka kɛ ko lafiya bɛ na usine min b'an fɛ yan ni ale bɛ fura dilan kɛ IMPP n'a bɛ Sotibakaw fɛ yen minisiri Musa Alassane Diallo ko ale taara yen lajɛ tiɲɛ don minɛnw kɔrɔlen don min ye usine kɔni ye a bɛ k'i démerder ni a ye a y'a yira k'a fɔ ko musaka na ɲini minisiri Sanu fɛ yaasa minɛn minnu bɛ yen n'u mago bɛ olu la olu bɛ se ka sigi cogo min na baara ka se ka kɛ cogo min na min ye baarakɛlaw ye olu ka se ka fɛ Mali fura min bɛ dilan nin yɔrɔ in kɔnɔna na sa ko an lamini jamana bɛɛ lajɛlen de tun bɛna fura ta yan ko n'a y'an jija ka se ka nin laboratoire ninnu wuli ka nin baarakɛyɔrɔ ninnu wuli min ye u ka minɛn minnu bɛ yen n'o olu b'u jɛ u ka laboratoire minɛnw an'u ka échantillon bɛ kɛ yɔrɔ min na an'u ka chaudière ni a tɔw bɛɛ lajɛlen Musa Alassane kɔni y'a yira k'a fɔ ko musaka na ɲini yaasa usine a ka se ka baara kɛ sabula a kun jɔlen don jamana ale de y'a lawuli jamanakuntigi ka musaka ko hukumu kɔnɔna na ordinateur min ye forage ye olu de kɔni jira ka di kalabankurakaw
bako jikoroni ulu demsonu ma no école so ye groupe scolaire mu me Kalabankura Sud u y'a yira ka fɔ k'u bɛ Asimi fo kosɛbɛ sabula kalandenw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen u y'a yira ka fɔ ko jiko gɛlɛya bɛ u la bako jikoronikaw kɔni y'a yira ka fɔ ko nin ko in kɛra tare u ma da o fana ma min ye kalanminɛnw ye u bɛ se ka mun bila u ka bibliothèque kɔnɔna na o fana dir'u ma Ambideji ale ye dugunincini ye dugunincini min n'a bɛ Kayi kɛrɛfɛla la a ka surun kosɛbɛ Senegal ba la min ye Ambideji ye n'i y'a ta ka jateminɛ sa ale kɔni bɛ Gajaga duguw de fɛ yen min ye école ye sa ale kɔni ye ndulati sigi sen kan yaasa ka se ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na u y'a yira k'a fɔ ko ndulati in jara kosɛbɛ ndulati tɔ min bɛ sa n'o ye équipe soni ye ale kɔni sera ka kapu maaw ka kupu in ta Ambidedikaw fɛ yen a ye 2-0 FC Tasiraga aw kɔni u ye k'u y'olu gosi 2-0 finali ale ba kɛnɛ kan n'o kɛra nin kalo tile 11 ko wa ko min ye ndulati in ye o kɛrɛfɛ dugudenw de bɔra ka bɛn ni kelenya k'o yira jamana ɲɛmaaw la ani maa minnu bɛ n'olu bɛ Ambidedi ale kɔnɔna na BMS n'o ye banki ye an fɛ yan ale ka conseil d'administration o ta ko 88 na o kɛnɛ sigira kunungo banki ɲɛmaaw n'o ye Lafiya Koyita ye ale kɔni ye laseli kɛ baara minnu sera ka kɛ a ko ko tiɲɛ don gɛlɛya tun b'u ka banki in kɔnɔna na mais bi u bɛ se ka fɔ alhamdulilayi sabula laɲinibaw ye min ye u sera ka kɛ ko BCEAO ale kɛlen don ka wari mugu ko k'o gɛlɛya bankiw ma kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta min ye banki in ye n'o ye BMS ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ Lafiya y'a yira k'a fɔ fana ko falenbaw bɛna kɛ banki kɔnɔna na yɛlɛmaw bɛna kɛ yaasa clients bɛ se ka lafiya cogo min maa kuraw fana kan ka na subahana mansinw olu kan ka ɲini BMS ale yɛrɛ ka laɲinibaw tun ye minnu ye musaka ɲinini na a ko ko u sera ka o sɔrɔ fo ka taa se miliyari 3 a n'a kunkanfɛn ma tunɔkantunɔ na fana a y'a yira k'a fɔ ko u wasara nka bi banki ka laɲini ye min ye a minnu ye juru ta k'aw ka taa juru sara sinon on s'en cherche vous aw minnu ye juru ta k'aw ka taa juru sara farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Joliba AC ko n'Ala sɔnna a ma a bɛ sɔn ka kɛ champion ye tako semaine 27e journée in na han ko sabula n'a sera ka se sɔrɔ Joliba n'ale ye se sɔrɔ Sadi ka bati ko y'a ko bannen nka k'a ma nɔgɔn dɛ ko sabula min ye Sadi ye a jigi bɛ doublé ka hali bi a ka match dɔ bɛ retard la wa a nimfasa jalen kaki a dun bɛ ka gosili kɛ ka yɛlɛ min mana b'o la Keba i na o ɲɛɲini Fransikaw olu ka championnat ŋanaw ka kɛnɛ o ko kun cɛra k'a fɔ k'u bɛ kun cɛ dɔgɔkun nata in na min ye match labanw ye olu bɛ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko Marseille ko ale ka ballontan kelen bɛ kɔfɛ retard la ko ale bɛ k'a ɲini yaasa a ka se ka don Ligue des Champions na cogo min na komi ni san banna tan maa minnu y'u jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ ballontanko la a na kɛ Kylian Mbappé ale bɛ o la k'ale ye bi caman don wa an taara jumɛn bi cɛ ɲuman min donna sa championnat yɛrɛ bɛɛ la o kɛra maa min fɛ o ye anw ka Kamori Dumbuya ye ale de ma penalty jɛya Arama ma sɔn ale de k'a ta k'a ye bi min cɛ ka ye ni bi bɛɛ lajɛlen ye k'a ye o de don wa min ye Fransikaw ka championnat ŋanaw ka ŋanaminɛ ŋanaw ka waleɲumandɔn kɛnɛ k'o kɛra pavillon d'Armerville la min ye ni kamalen ye n'a si bɛ san 21 na ko ɲinan kɔni ko a ye ko caman kɛ 17e journée la k'a sera ka nin don maa min bɛ yɛrɛ fana ni o n'a ni kun ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko kɔni o ma se k'a sɔrɔ cogoya si la wa ko n'i ye Kamori jateminɛ k'a ye ntolantan 24 de kɛ a ye 60 don min ye a b'a fɔ ma passe décisive man ne faamu ballontan na sa k'a y'o 4 fana kɛ o dun tɛ bi ye sɔgɔmada in na taa an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma bi an na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 Amara Nun Keyita Keba Jalo k'aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ taa Sibi min ye bobow ye sala bɛna tulu de kala bi nin bɛna kɛ ko ye dɛ Keba i kan ka nin jaw ta dɛ n'Ala sɔnna a ma a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18